الحمد لله القائل في محكم تنزيله ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن ثم الصلاة والسلام على البشير النظير محمد بن عبد الله وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين وصحبه الأخيار ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أمي على تنوك على بركة على مبي أفانينا كجيك فنسان من كنا نكانغا ويلي داكتا على كسراتك ماني كودوني أني ويلي چوكو چني كسانغاني ني آيين دي أنفا أني أنكرمغو أني أنيا جورو حضرة جناب السيد شريف عثمان مدن حيدرا na ka demaya sanuma sanga ani wati bela jele san kalota ani fla ubi dugudenu ni dugubaw kono wula konna una kasegata ala ka jon kanda ka jon blasra ka wele daga ta ala ka srama ni kodonye ani wele chuko chenyi kama hali sungolo kalo konnana ni wuli ka jon nu sabatile no ufe kasanga ni ode alislamia demeton ansaru abolo faraba mimbe kati sigida konnana sawonsa sungolo kalo konnana ube wele blasa yidi Sherif Ahmed Tidiane Haidarama akasegata kati sigida konnana kasegata hakilla jigin baro ke no namba foturni ala sona nyinen baro bela jelen kera ka be marsi kaloma sungalo juma kunnani ala sona shirifike yo bela jelen ke kati sigida konnana ni bara nu bela jelen kunchera kati fuka sigida konnana anga sigida temelu ambora ka bara kun folo yira awla ni ala jena naye nini aw amina jaga sheriali ke halibi Sayyidi Sherif Ahmed Tidiane Haidara aka blasali kan sanuman nu nokatugu suratu Yusuf alayhi salam nabillahi Yusuf aliko fali sura o fasarli faida ani walanda ni tashi minun bi soro akonnana mungo sonini au biseka faida chaman soro halibi angaje anganklomada shirifika ka laselu no kantuku fe malo yakodo kika kezuwe malo yako kika kezuwe ngane no bora bebe jono la ko botalaw wallahi elu ta jolta naam amanja nga zo minum be klefla ke kasola e bolle la nga kelama tan no lu de beche anga famo awule bando de olu de ba beche foi ti boana foi odela fendi boala ka hakela jena ya yani wati che na fendi boala on boso de nga singona nga tokola Allahu akbar wani horo ya iren nanani ila ika faso katanye ode kanga blay ode la chefolo minu ye jamana mara to otura iswarla sabu ye jamana mara na kanwe o ma jamana mara nene niyoroi nga anga bifa mo takra niyoro koy Allahu akbar billahi aliyul azim wani wa jamana nunu nga to kofe wala te koy beniyoro dundu faso chilidu nga dun kanva odedu ande wuli bade nga wati siraw Jabir ibn Abdullah yeso doke kata nakale Ali ibn Abi Talib babul ilm doni day musu kuma ko be kelinde la sogo tando ay fendande sogoida doy jume kaye misi fasanu ye ani misi bawye ngam misi bawde dabri be misi fasanu zina kami Allahu akbar senna ni ko nyati wuli fiu fo minum bi joro bawla me tagala ngulunga hake ulu debo biro no fe ka samo Allahu akbar ajema wuli anya ibida wallahi ajuji e yeto kayu nga fandani do fla muso datu vle kasola abika sorotaw be faranyonga fo atara do wali jurula ka beta kana di e veseleba wallahi nga iya do ika hakete ngay kono farani bela tew ya wati do koy to yonti to sena billahi aliyul azim amini mi voye na ya famu ayre na ma famu ayre la wa bo jogoyde ngabla sraldo jena tige inti to jogo ya kelenga e ba do amadamne e la wati da wayna abada juju ay kiri nyuman tige anga jamana ka singo famba glombe awla kiru mai
juge ka kiiri man ɲi dɛ a dɔ bɛ se k'a fɔ ne ka kiiri ka ɲi ni juge dɔ ka kiiri ka ɲi anw fɛ yan ni 100 don 80 ta man ɲi o la juge ka kiiri man ɲi yan wa ka jamanaw bi segin kɔ min na nin de don hakɛtigiw b'u ka hakɛw nɔfɛ n'i ma da juge tɛgɛ kiiri ɲuman ti d'i ma o de la an b'a sɛbɛnbaaw fo minnu sɔnna k'u janto u ka layidu la minnu y'u bolo bɔ dita kɔrɔ u ka kiiri kɛ n'u ka jamana ka danaya ye an'u ka hɔrɔnya ye kana kɛ silamɛ ye silamɛya b'e de concerné o i ka diinɛ n'i ka alako ye lahara min mun sɔrɔ o ka taa gulon nka i ka hɔrɔnya ni danbe kan k'i tanga fɛn dɔw ma juge n'i yɛrɛ y'i bolo jɛlen ye surafɛn kɔrɔ tigɛ i yɛrɛ la an de don wa fo ne ka fɔ bi parce que fantanw ka hakɛ tiɲɛnen don wa an ka jamana ninnu ka seginkɔ gulon bɛ ne la hakɛw tiɲɛna yawuli ba dɛ wa jagoya bɛ anw ka fɔ sabu an bɛ ɲininka o de la lahara ala ɲɛkɔrɔ walahi kafiri jamanaw de bila bɛ anw minnu bɛ ko seli ti dabila anw ɲɛ mun y'a kɛ olu jɛna n'a ye laadiriya ka sabati billahi anw ka jugew bɛ kiiri tigɛ min na ni nin dɔw bɛ farajɛ jamana kan billahi a ti tile fila kɛ an ba sanfɛ a bɛ bɔ a kan an ka faamaw nafolo min b'u kun namara la faama o faama y'o kɛ jamana développelenw na kɛnɛ kan billahi bɛ bɔ a la sabu i b'a justifier faama dɔ den donna avion kɔnɔ ka tugu faama nɔfɛ ka taa o y'a sigi chaise k'a ɲininkali la munna jamana ka kungo la nka e den ka taa don jamana ka avion kɔnɔ ka taa u y'a jɔ k'a ɲininka a la o ye anw fɛ yan ale sagoya de b'a la o la jamanaw ti kelen ye wa n'an ma segin cɛ ma an bɛ to seginkɔ la an bɛ to kɔfɛ ɲɛtaa tɛ yen ala ka hɛrɛw k'an ye o de la an bɛ yɔrɔ min na sisan a man teliya ka taa ni walanda ye dɔɔnin فبدأ بأوعيتهم قبل وعاء أخيه fiyɛli daminɛna sa u bɛ ka doniw jigi doniw bɛ ka jigi o de la n y'a f'i ye ko n'i ye sonyɛli kɛ k'i bɛ d'a tigi ma nin dabilala sa o zo bɛ di depuis yen hɔrɔnya yɛrɛ bɔra i bolo n'i ye nabi ɲuman dɔw ka kiiri de ye ko n'i ye sonyɛli kɛ dɔrɔn i kɛra jɔn ye hɔrɔnya ma ban wa wa anw fɛ yan bamanan yan silamɛya ko kun tɛ o ye hɔrɔnya labaara ko e man ka kɛ nso ye nin ye fɛnba ye dɛ ja hɔrɔnya tun b'a to kɔngɔ i ka si kɔngɔ la ka tɛmɛ ka taa walita ta kan nka bi an ka zonbaw olu dan bɛ se bɛɛ la nka u bɛ k'a siyɛ nin maloya ko ye dɛ a kana faso janfa a kana faso janfa se bɛ aw minnu ye o de la k'u ye fiyɛli daminɛ balima tɔw ta la ka kɔnbaniya minnu ta ɲɛ a kana na fɔ ko labɛnnen don hakili dɔ kana sɔmi sɔrɔ a fɛ Yusufu ye min labɛn i b'a dɔn ko hakimu kun don o ye fiyɛli daminɛ ka kɔnbaniya minnu ta ɲɛ ثم استخرجها من وعاء أخيه ko yɔrɔ bɛɛ a bɛɛ fiyɛra ka doni tan bɛɛ jigi a ma ye nka o kɔfɛ masakɛ ka se kaaya a bɔra baniya minnu ka doni na كذلك قدنا ليوسف ako a bɛ nin cogo in de la an ye labɛn kɛ Yusufu ye ما كان ليأخذ أخاه في دين الملك a kun tɛ se k'a balimakɛ minɛ ka to a bolo fiyewu n'a kun ye masakɛ ka diinɛ ta إلا أن يشاء الله ko fɔ a jara Ala ye ka kɛ nin cogo in de la نرفع درجات من نشاء an bɛ mɔgɔw ka daraja kɔrɔta maa min ka di ni Ala ye وفوق كل ذي علم عليم wa dɔnniba o dɔnniba o sanfɛ dɔnniba ba dɔ bɛ yen i mana sɔrɔ cogo o cogo dɔ wɛrɛ bɛ yen nin ko dɔ min k'ale y'a di Yusufu ma a ye nabi ɲumandenw de ɲininka u ka kiiri la o kɛlen k'u ka kiiri bɛɛ fɔ k'a ban a ko nin don sabu ale bɔra yen o Sami jamana kan ale tun bɛ yen de Yakuba ka kiiri ye min ye Yusufu b'a dɔn a bɛ fɛ ka Baniyamin to yan nka Misira o masaya b'a kiiri tigɛ di a ma baara kɛ n'o ye a ko a yɛrɛ fɛ a bɛ kɛ di ko a bɛ d'i ma n'a yera zo min yera o bɛ d'i ma nin cogo in de la u taara minikɛla walima sumalikɛla bɔ Baniyamin ka doni na o la Baniyamin dili diyagoyara
قالوا إن يسرق فقد سرق أخ له من قبل يوسف Ali Banyamin we shwenike. Abdul Makedo de la shwenike kako. Allahu akbar. فأثرها يوسف في نفسه. ويروني يوسف تورو. تلدرا. أما به. يوسف ما. Allahu akbar. ولم يبديها لهم. Nga ayado. Amma so fiu ka bange ukaya nyeko. Allahu akbar. Ako أنتم شر مكانا والله أعلم بما تصفون. أي نوع كونوا أكو شنا أو يجنون جود دمي. تندرا. أبينا يوسف كافلي كلا كونو كاتلا كبولة فيري. ثمانين بخسين دراهم معدودة. لا أكبر. كاتلا كجاشيل فيري كبوبيو أكم مرة بكونو أي نبداكا. غنيه غلوموري أبولو كدالا. تندرا. الله. Muna ukota. Banyamin de ni mbora sabu akera ayira shweli. Parce que Banyamin ma fenvo. Oh, adadena ayira kaya shwe. Mais muna ni kuma invena ka zikuru ke ko abalma ke do kumbe Yusufu ko de la ka shweli ke ka kwanye. Sabu adona. O Yusufu ko bingeraka akerata atununadi ukunye galodo namara oni nyonje ko Yusufu ayera de ay shwelike yoro la Yusufu yere bocho fle Allah do ke ni vora oyi ale mona o kan o de fle ni o fle kana o de sigisa ko Yusufu inde la ka shwelike kako yoro ni mabe ama ni galondara mala Madola atibe makoi ga akocho ni fa asarraha Yusuf walam yubtiha wallahi ay noblala ga masonga bangi chobita mo na dalila mado abin noblaila wallahi nga adduko ko bidangena maya ni yeni lame bikla kana ko dangena maya li wallahi galo do kun dara la ka koni yew nde shwele galo de wa abikla kalo nyesoro nyefe ngani yasoro jene galo dara la ay sanjule ko kasola kachadra ngabi bodomi ako uka muso uka konya beti bino mu yo bolotike ne no fe Allah okire nanu ulu nana dangana maya wallahi al'ana asal haqq tandra dangana maya rabbi wallahi jenaya o galo be worola ka bo yusufu la tandra ay akuma dalawo uye afe be fere fa shahida shahidun min ahliha o kuya kiri betige no ede bamna vinena ngabangera nimbela galo njugu tura no fe bingani galo nga yusufu jedo sira wallahi ene wulbade de amana je chowo hey ni senda na bi jeya yusufu se mundala Allahu akbar ngalo min dala ngaya to akono sabo ale ba do ko aje do bi قالوا يا أيها العزيز ako masake ba wal masake kamro sigi إن له أبا شيخا كبيرا ako ikado Banyaminu fado bala mi shi korba era kuska فخذ أحدنا مكانه am bejena nay min ngadi ana o mine aplasila na joya ki bolo ya إنا نراك من المحسنين sabo am bika nyumangala kele mine ana Banyaminu plasila قال معاذ الله أن نأخذ إلا من وجدنا متاعنا عنده akombe ala tanganyini anga bimaka ko mine mami manga fesh إنا إذن الظالمون ni amunye barakete aw minake toyli kelaida anga fe may minga dunina ka fo fango de mine o toyli anta kete ni yawi raka kiri koni mi na yero fe o de bidi wa am bidai on se kama wala midable فلما استيأسوا منهم mami na dilli chayara ka chaya fu jigina na tige ko sakai naso خلصوا نجيا o robbe o nyom bora nyonga ka eleyo damene قال كبيرهم
o kɔrɔkɛ ko tɛ n'o ye Yahuza ye. نعم لم تعلموا أنا أباكم قد أخذ عليكم موثقا من الله yala aw ma dɔn k'a fɔ a fa a ye layidu gɛlɛn da aw kan wa. ومن قبل ما فرضتم في يوسف wa a y'a miiri koyi a ye farati min kɛ Yusufu ko la ka kɔn a y'o fana miiri dɛ. layidu gɛlɛn o minɛna o ye dɔ ye wa a yɛrɛ b'a dɔn Yusufu ko kɛra min ye min b'a da o tɛ tiɲɛ ye a ye min kɛ a b'a dɔn. تندرا a faratira Yusufu ka cogo min ka fara an fa ka layidu in kan. فلن أبرح الأرض حتى يأذن لي أبي ne kɔni tɛna dɔwɛrɛ fɔ a ye nin dugukolo in kɔni ne tɛ bɔ a sanfɛ yan Misira ayi ne tɛ bɔ yan bilen o لا حتى يأذن لي أبي fo ni ne fa yɛrɛ ye diɲɛ di sa أو n'aw يهب taara ka taa ci fɔ a yɛrɛ ko Yahuza na n'o tɛ ne tɛ bɔ yan bilen. الله أكبر أو يحكم الله لي وهو خير الحاكمين walima Ala ka kiiri ɲuman kɛ an ye Ala min ye kiiribaw bɛɛ lajɛlen la sɔn hɛrɛma ye. تندرا رجعوا إلى أبيكم a ye segin ka taa a fa yɔrɔ la sa n'o ye Yakuba ye. فقولوا يا أبانا a y'a fɔ a ye ko ya an fa. إن ابنك سرق وما شهدنا إلا بما علمنا tiɲɛ na Baniyaminu ka ko a diyara n ma koyi. an ye masakɛ ka sikaya ye a ka doni na a ye sonyali kɛ nka wa ma shahidna إلا بما علمنا illa bima alimna. لا an ma kɛ fɛn seere ye koyi fo an ye fɛn min dɔn. ما كنا للغيب حافظين nka ni dogolen wɛrɛ b'a la ها an t'o dɔn dɛ. والله ni يسكت ko wɛrɛ b'a kɔ wallahi an tɛ foyi dɔn fa sabu fa bɛna dabali ban ni ye kuma damadɔ de ye ɲɔgɔn kan. والله fɔlɔ ye jumɛn ye ها a yera k'a ye sonyali kɛ تندرا wa o sonyali an t'o da a la ten dɛ. يو an ye min seere an ɲɛna an bɛ jɔlen doni warakalen a bɔra ale fɛ yen wa an bɛɛ ye min dɔn an y'o dama de seereya بانا بي nka Ala an fa ni gundo wɛrɛ b'a la ها anw tɛ gundo ko seereya dɛ. تندرا sabu olu b'a dɔn olu yɛrɛ tɛ sonyali kɛ hali u ye filibanjiya fɔlɔ min kɛ olu b'a dɔn zondiw cɛla والله wa janko Baniyaminu fana lamɔ bɛ cogo min fa fɛ olu b'a dɔn nin tɛ zo ye nka an ye min ye o ye nin ye nka ni gundo wɛrɛ b'a la an t'o ɲɛdɔn dɛ. والله وسأل القرية التي كنا فيها والإيرة nka an fa jango i kanw ka tiɲɛ dɔn fas'al qaryata aw was'al qarya o do wa وسأل القرية ko dugu ɲininka dɛ ايوه n'o ye Misira dugu ye o kɔrɔ ye di ko dugu denw ɲininka تندرا ahla hazihi alqarya dugu denw ɲininka wa o dama tɛ اي والإيرة wali ira التي أقبلنا فيها o ye jumɛn ye نعم sɛrɛ doniw ɲun bɛ minnu kunna u bɛɛ ɲininka olu ko tɛ ko ye doni tigiw ko don والله bagan ne ninnu a tigiw ɲininka تندرا bɛɛ ɲininka Misira n'o y'a sɔrɔ Baniyaminu ko ma kɛ tan danaya fɔlɔ min ma dan kan o tɛ nin ye bilen dɛ k'a ye nkalon da zebu dɔ la n'o ye suruku dɔ ye nka nin t'o ye bilen dɛ والله a ye dugu bɛɛ ɲininka n'o ye Misira dugu ye wa o dama tɛ ni a tɛ Misirakaw dɔn anw ni minnu bɛ bɔ Sami jamana kan ka na balo ta Misira ka segin n'a ye a y'an ka sirakunu mɔgɔw ɲininka a kɛra bɛɛ ɲɛna nin ma kɛ nin wala وإنا لصادقون nin kɛlen na la an ka lasɔn de kun na a ye tiɲɛtigi yɛrɛ yɛrɛ ye تندرا قال qala fako بل سولت لكم أنفسكم أمرا ko nin fana ye ko wɛrɛ labɛnnen aw bolo sa تندرا فصبر جميل nka min bɛ yen sa fa sabrun sabali o sabali fa sabrun jamil sabali ye ɲuman ye ne Yakuba bolo sa ka to Ala ko la ka sabali ka muɲu o bɛ jagoya ne ka sa تندرا a bɛ da ye wa ايوه عسى الله أن يأتيني بهم جميعا cɛ minnu kɛlen don ka ko to Ala ta la ka danaya da Ala kan ها u bɛ fɛn dɔ ye min wara'il hujurat تندرا wallahi min wara'il hujub dogolenw kɔfɛ olu bɛ yeli kɛ تندرا والله Yakuba ko di a نعم ko asallahu ayi ne b'a dɔn ko Ala bɛ se شه Baniyaminu ko dama tɛ dɛ Yusufu min ni o taara sa caman n'an da kibaruya dɔn a se bɛ Ala ye k'u bɛɛ fara ɲɔgɔn kan
إنه هو العليم الحكيم إنه يكاد على هو العليم العليم دوني مسادو الحكيم أكاكيري كاي تندرا ني يكوبا كميري ناكتاشي والله أكوي مي فونا كون بسبالي شه كعلم ما كونو ولا لاني في أي سبالي والله سكتن أي سبالي وأي علم ما كونو سما نيكوي بتليا ما دولا يتاني سرو والله أي على دللا كان فوكيلا يريو Mamadou naam mamina kafiru ya sanga kira temelew ye magicien minnu kɛ ne o ye mu'jizatu minnu dɔw kɛ fo kira yɛrɛ ka dɔ kɛ kira y'o ɲini ala fɛ ala ko Mamadou n kɔnɔ n'aw bɛ ka kuma de fɛ ne wuli bali ye o de la mɔgɔw kan ka sabali ka ko to se tigɛ ala taala ka sabali Yakuba ko ten a se bɛ ala ye kan ninnu bɛɛ lajɛlen segin ne ma o sɛbɛ don dɔ la ay hakɛw bɛ segin ni ye ale ni bɛ fɛn minnu na nka ni ala kuma ɲɔgɔnyalen don fɛn dɔw la o de la n ko cɛ minnu ye ko to ala ta la olu bɛ fɛn dɔw dɔn maa dɔw t'o dɔn n bɛ kira mɔden dɔ ka kisa di ma ya Zainul Abidin don naam wala wala Zainul Abidin ale min fa n'o y'a faga ale kelen tora si Hussein kɔ ne ko siw de filɛ dugukolo sanfɛ hali bi Zainul Abidin denw don n'o tɛ Seydina Ali Seydina Hussein a bɛ faga don min a denkɛ caman Ali Akbaru ani Ali Asgaru ani a tɔgɔ ye di Qasim bun Hussein ani Abdullahi bun Hussein u caman de fagara hala minnu da bɛ si na n'u da ma bɔ si na kalabiɲɛ barila olu bɔrɔ la wallahi ala Imam Nana Hussein mais nɔgɔ ye denw ni tigɛ n'o ye ala kɛra denw ye nka Zainul Abidin ala y'ale kɛrɛnkɛrɛn Hussein zurriya tɔ ka bɔ ale la o Zainul Abidin n'o ye Imam Sajjad ale y'i ɲɛ bɛ si alabato ma ani seli dɛbɛ ma fara bilen ale y'i ɲɛ si sabu a kɛra ni min kun bɔra ala kira sodingɛw la i bɛ faga o de y'ale wele ko Imam Sajjad ale de bɛ wele Zainul Abidin alabato la o ka masiri i b'a ladege ale la sa ni yɛrɛdi don ala ma ni sigi don ala ye i b'a ladege olu la Allah a kanuɲɔgɔn i tɛ se ka kanu bange ala kɛra mɔdenw na min ye kotigi ye ko ka ca dɛ a minnu ye kotigi ye nka i tɛ se k'i ka kanu yira ko b'u fɛ o la n bɛna fɛn dɔ yiri la k'a fɔ ala ni ye maa minnu ye ala ye fɛn kɛ olu ye o ma kɛ ne de ye Zainul Abidin kanuba dɔ kun bɛ yen o don u ka fanga kɔnɔ Amawiya u ka fanga kamalen dɔ tun bɛ baara kɛ u ka palais la ye sabu a kɛra fanga ye ko minɛna tigiw la o de la Cheikh Kote n'o ye Abu Ayyub al-Ansari a kunkolo dalen ye ala kira kaburu kan a tama danba kan yɔrɔ kɔn da ye kaburu bato ye o nka ne Abu Ayyub al-Ansari kunkolo dalen ye ala kira kaburu kan fo k'a bɔgɔ k'a tama da la a bɛ k'an barase kira kaburu bɔgɔ tɛ o cɛ min bɛ bɔgɔ in kɔrɔ ale de ko ne wuli bali nka olu kɔni de bɛ ka to yen nka nin ye kira yɛrɛ ka sahaba jɔnjɔn dɔ ye a bɛ ka min kɛ tuma min na cɛ bɛnna n'a ye n'o ye Amawiyaw ka kankɔrɔ sigi ye a ko nin ye jɔnni ye ta ka nin baara in kɛ a ko ne Abu Ayyub al-Ansari don a y'i kunkolo kɔrɔta a ko ne don nka e min bɛ ka nin ɲininkali kɛ a ɲininkali kun dɔnnen don nka n bɛ fɛn f'i ye ala kira ye min fɔ an ye ka kɔn a taalen ɲɛ kira ko cogo di ko iza usnida al-amru ila ghayri ahlihi fantaziru as-sa'a ni ko seginna mama min da tigi ye ko waati kɔnɔ dɔw ko diɲɛ wuli waati nka la diɲɛ wuli waati ta koyi n'i ye ko sigi mama min da tigi ye i sigi k'a tiɲɛli waati kɔnɔ a bɛ tiɲɛ a bɛ bin ninnu min ye kira ka jɔyɔrɔ bɔsi kira somɔgɔw la minnu n'a ka kan ni ala kira y'o ko fɔ o y'a bɔsi a tigiw la o de y'a firi u bolo wuli bɛ don dɛ o cɛ dɔ
o dɔ de kun gɛn bɛ ka kiraw kanuba in da baara la ye Allahu akbar a ye a ka danaya b'a kan ladiri don a ka baara ɲɔgɔnya ka ɲi kosɛbɛ a b'a kɛ ka ɲɛ masakɛ ye gulokiba dɔ d'a ma nin guloki in a valeur kun ka bon Allahu akbar kira mɔdenw kanuba a ko ne ma nin kanu ni maa si ye ni alakira so tɛ siga t'o la dɔrɔn a taara di ye nin y'a sɔrɔ mɔgɔw bɛ k'a fɔ a ye ko palais kɔnɔ i dan bɛ kamalen min na a t'a ka sira kan dɛ a bɛ karisaw de kɔ Allahu akbar nin ye kabakoba ye dɛ wallahi siga tɛ cɛ in bɛ place jumɛn na dɛ a ye dugu ci ka masaya min sɔrɔ don wa ayi fiyewu alakira a ka jɔyɔrɔ don o min gasugulen don u bolo k'u bila place la min t'u ta ye tɛ na a dɔrɔn wulibali don dɛ wallahi o y'a diyagoya n daraki a tigiw la k'u sigi yen siga tɛ na a dɔrɔn b'o de la yen nka a fɔra ko kira somɔgɔw kanuba ye nin ye ko jateminɛlikɛlaw k'a jateminɛ wallahi nka a yɛrɛ ma da la sabu nin bɛna danaya min b'a kan baara yala ye fo a ye guloki min d'a ma a minnu bilalen don jasusuya la naam u nana a nɔfɛ Allahu akbar n'o ye sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ye kamalen nɔfɛ u ko masakɛ ma hali i ye guloki min d'a ma a taara di kira mɔdenkɛ de ma Zeinul Abidin Allahu akbar nin waati naam kira mɔdenkɛ a ye kamalen wele waati dɔ la guloki in dilen ko a ma ko na ye siga tɛ na dɔrɔn a ko n b'i ma bi o bɛ ka ala bato cogo min seli la selijita la bato tɔw la a kɛ bɛɛ ta si ye Allahu akbar anw b'aw bila min kan o to yen Allah kamalen ko Zeinul Abidin ma a ko n y'a f'i ye cogo min a kɛ ten Allah ale kɔni ko ko ale ta tiɲɛna ale halakira kira mɔden k'a fɔ an ka sira to yen an b'a kɛ cogo min kan'a kɛ ten diɲɛ ye mɔdi kura min di sabu a bɛ tan de o dɔ b'a fɔ nin ye dabalibangoya ka n'i dabaliban dɛ Zeinul Abidin ma alakira yɛrɛ ye fiyewu a fa de y'a ye a denmisɛnmaya nka minnu ye alakira yɛrɛ ye n'o ye Anas bun Malik a b'an ka kitabu sahayalenw kɔnɔ Anas bun Malik segilen ka na alakira fatu dugukolo sanfɛ Madina tuma min na a ye mɔgɔw ye seli cogoya b'u bolo u y'a ɲininka ko ne ni alakira ne y'a hadimuya san dan mais wallahi a ye yɛlɛma don alakira ka baaraw la fo ka taa don seli cogoya la Allahu akbar siga tɛ na mais dɔrɔn Anas bun Malik ye o de la kira ko ten ko fɛn min filaw bolo tiɲɛ na a y'a kina ta ka jugu ye law indira ahadukum ni aw dɔ ye si sɔrɔ wallahi k'a bɛna yɛlɛma ye ne Muhamadu ka diinɛ na a b'a yɛrɛ ɲininka jumɛn ye tiɲɛ ye tɛ na dɔrɔn kira mɔdenkɛ ko ten ko u ta kɛ ayiwa anw ta to yen Allah kamalen kamana gana nka ko ni kira mɔdenw ye nin fɔ n ye hali ni n ka halaki sira don ni n y'a dɔn u banana nka o labatoli na ala diɲɛ dɔ sɔrɔ o la t'o la dɔrɔn wallahi ne cɛ a y'a kɛ ten wallahi tuma min na nin fɔra masakɛ ko mɔgɔw ka taa denw Allahu akbar u k'a ka selijitaw kɔlɔsi wallahi u ka taa denw u k'a ka seli kɛcogow kɔlɔsi Allah nin bɛɛ lajɛra k'a sɔrɔ a bɛ k'a kɛ bɛɛ ta kɛcogoya la Allahu akbar tuma min na o kɛra ni gulokitigiw ko hali guloki dira a ma o y'a sɔrɔ Zeinul Abidin n'a b'a wele don min k'a fɔ u ta kɛ bɛɛ ta kɛcogoya la kan'anw ta kɛ o yɔrɔ bɛɛ a ye bonya min d'a ma n'o ye gulokiba ye Zeinul Abidin y'a segin a ma ko la hajata li bi haza Allah a ko n mago tɛ nin guloki in na taa n'a ye Allah a taara ni guloki in de ye ten a mɔnɛnen jɔrɔlen hamilen siga tɛ na dɔrɔn wallahi tuma min na masakɛ jateminɛ bɛɛ y'a ye u ye min fɔ kamalen na tiɲɛ tɛ Allahu akbar nka jateminɛlikɛla sɛbɛw ko i bɛ dan n ka kuma la yan i ka guloki valeur ma min n'i y'a d'a ma a wele dɛ Allah a y'a di yɔrɔ min anw b'a kalama an b'a kalama yɔrɔ bɛɛ o kamalen wele naam masakɛ ko n ka guloki min n'i y'a di ma bonyala a bɛ yen wa kamalen ko k'a bɛ yen siga tɛ na dɔrɔn ko taa ta ka na sisan Allahu akbar garidiw b'a nɔfɛ a tɔ dɔw b'u ɲɛ wallahi
amata zila bidina fe de Yo. la aduna ka gwafo robbe ka kesu laje ka dele ka masega bloki tay ka tadi amma pane ko Allahu akbar. man fa nana ko chugomi o de lamona lay do bunya Tanadra. zain al-abidin Naam. mami na che kishiso Ha. asegna ka zain al-abidin ayo Tanadra. Allah. ako iye mi vonye nyaayi Wallahi. Tanadra. ngambi nyininga Ha. iye ni nzoro chugoti Allahu akbar. iye ni ndo chugoti Wallahi. ako aw bi yeli kene nyemi ye Ha. o dambe hakami na ni an ga da kumbe ye aw manga to an goble Tanadra. Allahu akbar. Tanadra. nana imim la nyefa ya blay kumina ale ala de bado wala ako ne ala bado minga kiraya blay romi Wallahi. mo ti kelenye wa mo ti ke keleye ni jewli to Tanadra. zain al-abidin Wallahi. wala min be angele ka Ha. anga ko labe angele Wallahi. ni ngondru mbiba Pew. o ka ngori ko wati sira Tanadra. wati mbe bi setande Ah Allah. ha sungolo bani ni ay klemo aw kanga tanai ni ay klemo gani shekinana Naam. abana de Pew. na chara madala kile fla o ti soroble fundi ye sungolo werengi Tanadra. nyina may mbiba Wallahi. o de la angal labe Kusaba. angal labe ka fembla anyrenye bodo biya angengele Tanadra. nga mati matata de Tiyo. ibi talita ala nyeko Abana. o de la ala kire min dama ka an bɛ bonya diɲɛna n'an jogo ye ka tila k'an kɛ laharama baw ye minnu bɛ defilɛ ka don alijinɛ kɔnɔ jogo ka baara Tanadra. wa a y'a jogo sigi min kan ni sɔsɔli t'a la fiyewu bɛɛ ye ala yi wɔɔrɔ Abana. Pew. bɛɛ ye ala yi wɔɔrɔ don dɛ Wallahi sikata. a y'a cɛsiri Ha. a y'a cɛsiri a y'a jija Tanadra. yɔrɔ an filɛ waati laban min na mɔgɔ caman cɛsirilen don sunkalo a jɔko laban ninnu Ha. yɔrɔ an bɛ to ka kuma Wallahi. t'a sɔrɔ dɔw t'a faamu Fiyewu. ko jɔnni ko sunkalo laban man ka jɔ Ha. la sunkalo laban kan ka jɔ Tanadra. o ka kan o Wallahi. kira tun bɛ mɔgɔw su ka k'a kan Ah. ko a ye sunkalo laban in jɔ a Kusaba. ye lailatul qadri su jɔ Wallahi. a y'a ɲini a dun bɛ ɲini sunkalo su tan laban in de kɔnɔ Tiɲɛ. o kɔrɔ a ye yɛrɛ di ba kɛ ala ma Kusaba. nka anw ko min tɛ ala kira nɔ Ah. ni lasulu t'a la a tɛ sahaba nɔ na Ah. ni lasulu t'a la Yo. a tɛ tabi'ina nɔ na Ah. ni lasulu t'a la Ayiwa. a tɛ tabi'ina nɔ na Ah. a tɛ karnu fɔlɔ la Yo. a tɛ filanan na Abada. a tɛ sabanan na Ayi. a tɛ naaninan na a tɛ duurunan na Ayi. a tɛ wɔɔrɔnan na a tɛ wolonfilanan na Yo. a tɛ seekinan na Ayi. a tɛ kɔnɔntɔnnan na Abada. a tɛ tannan na Adra. a tɛ tan ni kelennan na Yo. a tɛ tan ni filanan na Adra. fo tan ni sabanan. bani ay atana o ay dina e dallu ko de way e ma cinne takira Abada. amuno Na. ay nususu gere ñona Tanadra. ko ala ko kira kan na fla seli shufe Ha. angoy kana seli shufe wa Abada. ko kumul layla illa qalila sumolo foro la wa Abada. o tambe ka joyde ala ala bi chemino ngofo Ha. ngo ala yo defo ko kabunya fo allazina yazkuruna allaha qiyaman wa qu'uda wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard أيوة. ربنا ما خلقت هذا باطلا لا أكبر. سبحانك فكينا من عذاب عذاب النار والله. فكينا عذاب النار ها أدرى. ها سبتنا أدرى. tewbe o man tura jonye fembay kan jo ala nyefe ikilini ala kili fembado ngala ko to de kiyaman wa qu'uda wa ala junubihim bana pew me anyo defo min tel la sunu ta ala kila de ka wuli nayi sumalo kile tan labay anga ta fara nyonga anga ta seli ina fo ubala jogo mi haywa ubala jogo mi o de make siyo olla kuma do kanim bila sirali nunge na mami ngumana ni ladabu ye bunyana jango fedo wa tigi bola bolo ko e daluye wala be se ka sigi kala kala ka fo yemi wonde daluye ko ne yengira ni nga ka ko enye ngamba yida ko nde tahajjudu daluye tahajjudu damina chemina ni ta do mina fiye abdullah ibn fahd al khalifi alladhi damina mama damina ka ko anya maga haramu nay mashima kwanye nimbarai Allahu akbar
kibe umaru ta fara o kan umaru ta inde ni de nangi kalo fanana tahajjud te umar ta ide umar ta tahajjud don de ay Allah wa umaru ko mi nango fene fi wala na ko ni'ma bid'a hazihi akoni mbidai herebenna wal mani nema yaledo wal mani mbidai kai yoro ambe onyew ko kira kote ko alaykum bi sunnati wa sunnati khulafa rashidin ko mbawma mina mawdu ka sunnay ani khalifa kanale o ka sunnay mbawma noy khalifa kanale o joni kuma be fo kala tala nay umaru yala ayra nyumana ni hera kumala sabo kuma ngwala wani hera kumala anga faranyo ngala umar nasega ala kira blasra ko umar sira ala kira sira na de kan ke farida e mogoka umar masega sira ka kira la de o jugo ina ka to ya kan ke farida e mogoka sabu ka farawlu kan la de o kira minga la de na kara uswatun hasana o nayo nyogo ke umaru yere o minga la de sabu de la babo bidaya kono o naya bua kono ni oye ala kira de kanga nafa do katima umar sabu salatu tarawih nafa bala koy wallahi kira taala kira de afoy nafa bala ayra ba nafa fo ngami de kira kayro mi ira kala de ti aw may te ngana anda ira chaya alela ya hal tahajjudu anda chaya la koy ko ni moy dawnde sako kosobe kay kasbe o sebela foko buebulo iko ala kira bangeli amon ni sonja yina ko e bidai awo bidala fa be ke adumini be haramu yi abi mado kufuru kono do dumbe bulo no de fotte menena nanga bidaya nay bidaya korobado de be malko musfur sam bakeli ni ko na e ka bidaya khalifi ka damnele o bidaya qur'ani yede toladra na ko qur'ani do chako ko hala mana ma fara mo chalo sakata la koy ne qur'ani yede sabo atri fatura mbenyana Allah 1993 a fatura o de la 6 wala de ni ngoy namna ko nga nyonga fo sungolo sultan labanzeli ale de ya damne tenadra wala on yende fo ka fo kana shujo la ay shujo nga shubi jodi odala minga bo seli yorobbe al karba misirido min mi dewka ala kiraka misirido abaraji kele akas farida kele minal bibi aka farida bakele ndem Allahu akbar ka kira ko nafla iko ke ka so o de baraji ka bo ala kira ka misriye Allah halo bela modo anda ki taniye koy anna ke umar tanyene wala anna ke abdullah bin fahd al khalifi anna ka le tay wala kan limana ka bo ita anga ta ka fu nyonga ka seli o de la kira banya do billahi chando be misri ngono ye ngaye o dama de fila ka toyi ni ala do abta da so adra chando be misri almamiya la soro min bikala billahi no taniya bo ala bita ko wara nyi wallahi mo na kunta kele de o la kira be o de do jona farida senior e misri konnay o kira e wati ko la ko dama kenye kira ya foti de farida dama kenye hajati ube chokoroba desele umbe kira ni mbe fo ani barabato ola ayo dama kenye ngana fla iba selidi na ije te ka erkelinga dugumo be de bena sega bette nduru chugo yake angana tara faranyonga abet na jeni almami tenduru chugo yake na nimbe itawili ana sela ko family nga atato beka ataka kan limana ya chugo ya lawa onda ni lamade kirai ande ke mina anganga barakete ko anganga kira la de afora kumu layla illa qalila ko kira mbakedi aywa madebe akumeta sabo kadda kongowa akuma kemi akasowa muraita la de gola lakad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju allaha wal yawmal akhir وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا تندرا أنغا ندك كنيشي على ما على كرا لدغينا بانا بيو
فليحذر الذين يخالفون عن أمره الله أين آية كذا سكتنا أي كلا لديك أي مين دama أيو دك نكبوا بما بيو wala anga sabali on yele te wala kuma chaman ba fote on de afo amai wei nga on ba anyuma nyuma fa da fo skatola dra ni mai on da fote sabon bai mo chama o galli mana wati udeni wa u courage soro de na mitanyo ve nga nyuma nyuma fa na be ni o courage soro ko so de ka bo abe o de hakika ide skatola dra chien de wa chien be la ba chien de la kusaba o de la kayina na aula ko ala kira yanga kishi dama ni fe mi nye hoyni nga e minu nyere be kira ko inawo fu be fe ka dese o yere kan aywa e aw ma kira kan mbaya ko imbe wa yame anga chefo anga ta shi ka selinin na fabala nga ni sira kallai du di chewma o ka tawni ala che ko ti jene ya ko ti sheni ko ti flafara alaka ina fo kira min do ubol nam nyafi kira masa tahajjud dinga asabe dole do ma anna nangari ti yo ngari min didu o mambo o yawa ka boye pew baya kan noglele o mambo anga shi ka sini nyonvewa ka bole dra aw kala kan noglele de skatola dra do ba fotinde baya kala yala be ba dafawa abbe kana dafake nga do ba dafawa an fana be question sigi ma do ba dafawa skatola dra do ba dafa ne do ba dafa o ba mbo abe tende o de la hali kira fe minu ma dafa qur'an e hakefo skatola dra wallahi an ga chokoroba do kote o baya kala nunu ko haddu jigina olu de kan wo chendo me abora ma jolla aywa abe konde abora ma jolla o de la qur'an labarali o de qur'an sharia foloyi qur'an mago ere be mi nano kama ala ko muhammadu ma ya ayyuhan nabi inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira wa da'iyan ila allahi bi iznihi wa sirajan munira nimbe de be folo mawlu ci kuye ka mo ni soja ka mo baga ka kla ka mo wele kana alama ni ala ere ka je ka ke fitne yele ni mo sona ona ni min je na yoro mi tobo de ko fe o masaka folo sabati enna ko sharia be ka ke hududu ye ni ko malika di ka haddu bo zo bolo katige zonge me duru bolo titige dongeli ko ba wa wulmal do koy ende ko jena kala be ka gela bugo yabi madala bugo le kala yere na siro so be faledo o donedo ba kono ni taray bu soroy anda dam na don doni na fay munye jena kala boala namara to boala javanji boala na to kan lakane wonya suranga karamo bada no muhammad mitwali sha'rawi akakala nini umunene dimine ko ni sekale kale bitabum do sumuru batsoni glomiro bela ka chika boy allahu akbar ku befa ay ro karamo ene fo ko ka falo ni dabata mata bari chikati chite skatola dra la ati chite jiyo abi chini munye na ajogo skatola dra ni besera jogola blati fereo blo quantité min bidoya o ko ambe islamé o ala ya haramu ambeka mo dama do min islamé o be ulu bisa kan ngulay mbe mi jiyo abada skatola dra o de ma boala wa o de kololo fla akam wa bingalite hali kira ka sahabo ka klela blo kumbe fere sugula o bolole skatola dra minnu ko andala ayolu tu tala wala islamani bebe bolo skatola dra wala kayran awla kuma mena cheka kalande torola kabi befa akunga kalande akedondoni skatola dra mima ni u befa wutami akwa bebe ta janama kono skatola dra ko ye chefo akonu betara janama kono ala sabo sallallahu shaytan sabo sallallahu ako shaytan sabo sallallahu ako yara ebika ala sabo de yina ebika shaytan tari yini ko ala ta o kuibu wele ay ango mo masemina wende o de la hududu anga bolotige o de sharia la sharia folo e kam mo boala de skatola dra iba boala nijme aywa ادعو إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن الله أكبر هلبي
juma in na boli batola do anaka boli boere atara bo ala bi ay wuli ban do de amule koni ko kondron bala ko do e juma ko mi bamanon biya nyamma to ko bolu kono sidi kumbi wasiriki kona fena fila le kumbi o ya to fo ko do e kondre ko do e tomo e wa o ya atundo nyonga mi nge ka befo ka ba akume ndigera ni na ndara tikila no ya alai billahi al-ali al-azim ayo de la sigi قل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا أي نتشان أنا قالوا بيبي بالله العلي العظيم وقالوا يبينيدي قلت ما دولا إيه رتشو كما موتي فرائك وتفرائك نعم أجنا بولي بكوبي أنا سيدي الشريف عثمان مدان حيدر في كو من أبو ونبو تشوي ala kira ce buwana chomi ka shahada fuye ala kamaya aka kilenya ko sabati ka muhammadu ka kira ya sabati nga ala ka kilenya ko fe ko ndi femvara kabile muhammadu ka kira ya ko fe ko na yembla mina mboke wani ne anafai nini masoro mama ka ala kilibanci ala nafatala nini masoro maminga kira ka cideyala nafatala odo ba fo ni mwambetala e jenela dongodo ni betala namara ni jambola dongodo ni betala fama fandan donyola ni betala juji kiri jugu tigala ni betala karamo galon tigala kunfi namara ba ni betala wa ni tala min ba sabati bay adu billahi al-ali al-azim haydara wa kirain ne weleda anya ba karamo nani dola ko baya ko femin jigina fatuma ka ko tuma adamna wati oyewa ma kurani yalo emeni ku ida be fe bela o de ma ke chuko dola de baya ko famu yara saboy baya famu yara angani ndama imbe nanglala cheni muso de wuli wadem sew kanu yere fere chama karamo kanga do glaw yere yakula arabi billahi al-ali al-azim halli ta anve iski kayre sharsi kessa o de la ngoni ko ibo ngele ti kunve abike kunve tade biti kunti denena wabite koy hakika yara la ebado nimika minvo atika sabu fo billahi bono nga otede dine indone yere amina chede amina kalala de billahi al-ali al-azim haydra mo kijo ko femi yere nana atoyidi fatuma kaddo ko se ka dunga yewa taku islamiyya ni otma dunga kumbe bolowa do mingade de ba dowa ene ala kombi dunga di kiramani ndo désormais ay do nini ga kale me tadodi ibe selibina islamiyya damna ya ko islamiyya mo damna namse ka nya sinima chogodi eti nya shama toyke haydara ngabayai adamna niyo ay gana karamo la ko lame ne hasidiya ma duskun soro chen kanga ye billahi ni aye yere jigine chedo wulla kajo atoko ubadata bun samit ako kuntu fi man hadara bai'at aqabatul ula kunna 12 rajulan fabay'ana ar-rasula misla ma bay'a alayhi an-nisa'u haydar ballik wallahi akwa nye bayake ni fatuma kade hijra sanjikina ngade bi hijra make chedo ko awnye ni nyogo mina ala kira bolo islamiyya mina kana Allahu akbar walla ko islamiyya mina kami be o de la ilaha illallah o don yera mawa abada ni mo don yera ma baya joni o fara nam ala kira do odla nyafi ngo aswad bun khalaf akwaya mina ka wa fala ko kiri sigi fatu makaddo kamogon wele faja ar-rijalu wan-nisa'u wal-kibaru was-sigharu fabaya'ahum 'ala al-islam wash-shahada ballik kiri wele danindo o ayin ngalike ko fatu makaddu je kiri wele jmenda aywa ko nga bokata jihad la dowa ko hijra damna na ayona o bayake o dowa abada ala
wala ko te ko silamɛ dongon foyi tɛ o tuma bay'a ala islami e de y'a tɔgɔ bila ye wa a ye kitabutigiw ɲininka Bukhari ninnu babu b'u bolo de bay'a ala islami o babu de bɛ yen sunanu ninnu kɔnɔ mais o to yen i m'a mɛn an k'a fɔ ko olu ka babu dayɛlɛ la a fɔ ko dɔ y'a bila a ka faamu kɔnɔ mais ala kira yɛrɛ da bay'a ala islami ala kira yɛrɛ y'a fɔ ten Mujashi nana don min k'a bɛ fɛ ka n'a balimakɛ ye a ka bay'a k'a ye a ko nin ye n balimakɛ ye Muhammad bay'uhu ala hijra bay'a d'a ma kira ko ma dɔ tɛ hijra li ahliha ko hijra tɛmɛna n'a tigiw ye o banna la hijra ba'da al-fath Fatumaka kɔfɛ hijra tɛ silamɛw bɔra koro kɔnɔ ala ye se silamɛw ma an b'aw ladɔnniya k'a fɔ nin kɛnɛ sanumanba in a kun cɛra ni katifuga cɛw an'a musow caman bɔli ye ka silamɛya don ka baya layidu 6 ta n tɛ fila fara ala kan n tɛ fila fara ala kan n tɛ sonyali kɛ n tɛ jɛnɛya kɛ n tɛ n den faga n tɛ namara kɛ n sen kɔrɔ n t'a kɛ n bolo kɔrɔ ni kira Muhammadu ye n bila baara ɲuman min na n b'a kɛ ala ka n'aw dɛmɛ ala ka dafalo nɔgɔya ala ka n'aw laban kan k'an ka jurumuw yafa ni ala kira hɔrɔma ye sɔlala Muhammad n tɛ fila fara ala kan n tɛ fila fara ala kan n tɛ sonyali kɛ n tɛ jɛnɛya kɛ n tɛ n den faga n tɛ namara kɛ n sen kɔrɔ n t'a kɛ n bolo kɔrɔ ni kira Muhammadu ye n bila baara ɲuman min na n b'a kɛ ala ka n'aw dɛmɛ ala ka dafalo nɔgɔya ala ka n'aw laban kan k'an ka jurumuw yafa ni ala kira hɔrɔma ye sɔlala Muhammadu wa ali foli ani tanni bɛ kɛrɛnkɛrɛn ko lase aw de ma aw minnu n'aw tɛ segin n'aw tɛ ɲini k'aw sɔgɔlen to sirifila la Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔ kan nin kun ye an ye Kati fuga sigida kɔnɔna na alisilamɛya dɛmɛtɔn ansaru a bolofaraba min bɛ Kati sigida kɔnɔ a n'a lamini u ye tourneba min boloda ka bɛn sunkalo kalo ma n'o bɛnna marisi ma san 2025 sirifikɛ ka se ka taa sen jɔ u ka sigidaw kɔnɔ ka hakililajigin kɛ an bɔra ka baara ninnu kuncɛli de yira aw la o min kɛra Kati fuga sigida kɔnɔna na an b'a ɲini ala fɛ ya rabbi bilasiralikan minnu dira kɛnɛ kɔnɔna na sirifikɛ fɛ a mɛn kulo ɲuman ala k'o di an ma a mɛnni kɔfɛ k'a ta ka baara kɛ ala k'o nɔgɔya kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ye an bɛ kalo barikama min na hali bi ala ka kalo in timɛ ko ɲuman di an ma ala ka seli musakaw nɔgɔya san caman caman sunkalo bɛ ala bolo ya rabbi ala k'o doni ni aw garizɛgɛ la haza wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu Londi sega tieme tinya welela fala ka chideme tinya welela londi sega tinya welela fala ka chideme tinya welela londi sega tieme